أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد رفيع درجات ودود كشف الدومات محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم نصلي لك كلا كان نصلي تمانين ني مغبي سجل بمغيبا بتركتي جن دون كتنان بلن ميغا تركتي خام بيتنا لا تنا لن لا au le verset du savoir savant international d'Armanachi Gausu Kalbete ni seulement mi tu peux le savoir ni aller faire que le be do ni bi ala le clan la rom na la khabe rom na mati donc ma hantige Abou la bi Abou Ramsesde Abou Gausu Kalbete Abou Gausu Berté l'incarnation de son père le berceau du savoir le trône de la géomatie. Mais il y a pas une guerre de mal, il y a pas de bon faire né, Abou la bi le trône de la géomatie, il a comment compter pour bien. Une fois la vie, il y a une calamité qui n'est pratique là, je suis prêt à partager cette connaissance réelle de l'universel à tout et à tout le monde, ni grand fait, ni ma fait. Verbe Abou la bi fait. Kaira la fafko bi comme forme pleine, Charles. Le trône. Oui, trône de la géomatie. Oui, bonsoir à tous mes abonnés. Voilà, bonsoir à toi, Ramsès2. Voilà, nous sommes encore une fois chez toi. Voilà, oui. Pour venir partager les secrets avec toi, pour venir partager les faïdas avec nos abonnés, avec la jeunesse, avec la population ivoirienne, la population du monde entier. Ramsès2, tu es salué depuis ta position. Merci pour tout ce que tu fais pour la jeunesse africaine et mondiale. Voilà, on ne cessera jamais de te saluer pour ça. Voilà, aujourd'hui, tu te sens un peu en forme. Voilà, il est quand on le commet dans Momo. Il a secret partagé un abonné. Les abonnés, ils ont signalé d'amant. Ils ont commencé à envoyer les commentaires. Les abonnés aimaient la vidéo partagée. Puis, Ramsès2, ko avant forme na ka secret partagé naï. Ramsès2. On va aller directement dans le vif du sujet. On n'a pas tarder. Voilà. Bien, ame fama damna mandiaka. Morado be. Tellement mangboya buka no dola mo chema. Oui. No ko da dola kuma na. Bébé wuli ka bo dafa ama di mo yere. Effectivement mo be. Il va le fin dama de ba ke buna ka wadina ka mangboya shima. Fin follow. Oui, il est dans tout cas, comme il coupe un dame de mourir dans tout cas. Donc il y a des vieux chiffres qu'on a fait, mais mauvais chiffres. Né dire au conon, il te qui est fait surtout à comme on greffe. Tiens, au te qui fait, monsieur te qui fait, bébé que vous le faites mourir, d'où j'arrête. Obéi. Tu vois, flana. Oui, tu m'as mis un nid, car hakili sur qui boule de bar. Et puis, boule de baramina. Ni ma fait au bara ina ko mériter ko keko nyumana e ko bitia mo wa mo bu ko do la fo la hara jodo tiki abe jawu kalala abe senegalala abe bola barakalala mingan sen kunda atelier kunda tre hali turabu karamu wala abe ina fo kala ndo be sha ale bina dro boli kala nasi do me ka tuye etan de male ra ba kan ke alors que connaissance il est petit. Donc une fois dans la vidéo tu n'as pas qu'il est fila moi j'étais dans lui deux tiers ou aller ravi de mon gars comme moi il ne me pas tu vois donc daula au daula furato la fivi bana mineko kalanko donc kako au sangantigi ni serika bara la doro jama bi grika mais dans tout là ni dans un mauvais chiffre kono mbala ka mbala muso trop tigi de beka kuma voter ma misi sama ni wacha ma misi ben ma ka mi ta kan fana na ni ala ya ka yi amaro ni ni tise ko kume ore beka kuma yi dawlaka ni be fe ka dawla so ka bo jow kofe ka bla o nyef e be ba nono de yi bâtiment bâtiment puis chaque il veut banser nono yi ka sigi aka nareda i bo narede ni o narede ka fra no ka e bo ke daga kono ka tubi ka tulbo ni ya tulbo sa balma ka mbana so i be enza trop de enza avec kele fla kele fla
enzan kuru wɔɔrɔ ye a dalen bɛ tubabu so wɔɔrɔnan na enzan yɛrɛ kunkolo n'a kɔnɔbara n'i y'olu fila fara ɲɔgɔn kan o wɔɔrɔ wɔɔrɔ sigiyɔrɔma saba de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ enzan na wɔɔrɔ sigiyɔrɔma saba o bɔ ni 18 o 18 o bɔ ni hayu de o ye o bɛ bɔ ni daba masa ka ɲɛnamaya banbali e ni ne tɛ an ta in daminɛ la wa bandon b'a la yɛrɛ daba masa bolo mais min y'an da min ka ɲɛnamaya ti ban fiyewu 18 c'est le meilleur chiffre ale de bɔ n'o ye n'i ye kelen fara 8 kan o bɔ ni 9 bɛ bɔ ni cɛ ni muso o 9 de hakɛto b'a la i bɛ turabuden enzan sɛbɛn 666 o nasi i bɛ bamuso nɔnɔ narɛ tulu i b'o k'o la n'i y'a mun i fari la terikɛ hali i jugu mais fɔlɔfɔlɔ i bɛ k'i yɛrɛ de fɛ i bɛ ko diya i yɛrɛ ye i bɛ ɲumanw miiri ka n'i yɛrɛ ma i bɛ ko diya i pɔrɔsiw ye i bɛ ko diya sigiɲɔgɔnw ye i bɛ ko diya yaala ɲɔgɔn ye cɛ ni muso la fɛn fɛn tun bɛ i gɛn k'i da b'u ka kuma la walima k'i bolo b'u ka kuma la ou k'i sen b'u ka kuma la olu yɛrɛ bɛ bolo k'u lasama i nɔfɛ nin dawula kɔdali mais n'i ka dawulantanya nana i ka baara la dɔrɔn bisa kana yiri ko bilen kana nasi ko kana saraka yɛrɛ bɔ t'i ka baara taa kalan tuguni ka sa sinon cɛmani o cɛmani i kɛra diɲɛ baara o baara kɛbaga ye n'i sera a la i b'o dawula sɔrɔ dawula min ye a bi mais n'i ka dawula donna sangani ma dɔrɔn a wulila la bi des trônes de la géomatie ne b'a f'i ye i bɛ ka diɲɛ baara min kɛ i tɛ sa sinon i mɔgɔ kelen y'i bila i kan ka mɔgɔ tan sɔrɔ ni mɔgɔ tan y'i bila i kan ka mɔgɔ 1000 sɔrɔ o la diɲɛ bɛɛ bɛ a wulila de fɛ n m'a fɔ n ko bɛ dɔn bɛ dɔn mais n ye min kalan fa lala de fɛ ni kuma ni walita ye balimakɛ sigilen filɛ ka na kɛ sa e ta t'a la e karamɔgɔkɛ ta t'a la ne de ko min ye n kalan n wasolen don ni n fa ye n wasolen don ni n karamɔgɔ ye a ye n kalan min na o ye n kɛ ka diɲɛ minɛ n bɛ so la o ye n kɛ dawulatigi ka n sɔn nafolo la ka n sɔn cɛ jama la ka n sɔn muso jama la ka n sɔn furumuso ni wolodenw na mais n disi gosi n'o ye n'o ye tubabu ye n b'o defan ka bɔ nin ka saya cɛ ne tɛ se ta in ma n da kɔ oui Ramsès II dɔnni yɛrɛ bɛ dɔnni o fana fawo ye oui n'an ta bɛ se Ramsès II vraiment merci beaucoup ala de bɛ fo merci de partager ce secret avec nous inchallah voilà jusqu'à présent aussi mɔgɔ bɛ weleli kɛla fɛn dɔ kosɔn a b'i bolo yan oui o ye Adama sɛbɛden ye jusqu'à présent mɔgɔ bɛ weleli kɛ mɔgɔ bɛ na ta ten o bɛ na ta ten actuellement Ramsès II est à Abidjan Carrefour en d'autres Carrefour à Kwaba appelez le numéro qui est sur la vidéo il va vous recevoir mɔgɔ min bɛ Adama sɛbɛden fɛ e bɛ na ka na ta Ramsès II fɛ Ramsès II pardon parle-nous un peu d'Adama sɛbɛden non bon ni ci kɛ fɛn ye tɛ Adama sɛbɛden ta o cɛ o cɛ n'i bɛ fɛ ka kɛ fɛn ye ka sɔrɔ kɛ ka nafolo mara ka fadu ta ka badu ta ka kɛ dugu kɔnɔ tɔgɔtigi ye ka ko ladɔn ni Adama sɛbɛden tɛ e sen t'a la parce que Adama sɛbɛden tuma min na i dɛsɛlen don i yɛrɛ kɔrɔ n'i ye Adama sɛbɛden ta i bɛ si i yɛrɛ kɔrɔ n'i dɛsɛlen don du kɔrɔ i bɛ si du kɔrɔ n'i dɛsɛlen don i ka dugu kɔrɔ i bɛ si dugu kɔrɔ n'i dɛsɛlen don kabila kɔrɔ i bɛ si kabila kɔrɔ Adama sɛbɛnden de bɛ bɔ cɛw kɔfɛ k'i bila cɛw ɲɛfɛ dɔw bɛ kɔ dɔw ti kɔ o ye ko gɛrɛ ye parce que lahara ko tɛ i b'a kɛ yan ka jaabi sɔrɔ i b'a ta muma min na i b'a jaabi sɔrɔ muma kelen de la donc n'e tɛ kɛ fɛn i tɛ se ka ta oui Adama sɛbɛden cɛ b'a ta muso b'a ta i kɛra diɲɛ bara kɛbaga ye Adama sɛbɛden terikɛ hali n'i kɛra donso ye k'i bɛ taa sogo faga kungo kɔnɔ ka na feere ni Adama sɛbɛnden b'i i ka sogo tɛ gana sinon dɔ fana ka sogo bɛ to la bolo Ramsès II Abou Lalabila Adama sɛbɛden oui venez prendre très puissant yɔrɔ la n bɛ n ka donso ba fo peut-être c'est un dɔ fɔ nin waati in na Nɔgɔmani bɛ Bamakɔ n ka Abidjan donso Laba Jalo ani Kamati donso baw de b'u fo ni donso ka di ça c'est quoi donso bɛɛ fo du tɔgɔ la donso bɛɛ b'i fo fana inchallah Ramsès II on va avancer n'Ala sɔnna